an balima ani ɲankuma bi kibara an b'an bolo ka da kulo kan o de ye premier ministre tarata do ale kɔni ye a ka baarabila sɛbɛn ko o di jamanakuntigi ma ale ni a ka ministre tɔw bɛɛ ta jamanakuntigi kɔni ale nimisi wasale a ka premier ministre ka baaraw la ale tilala ka premier ministre k'a bila a nɔkɔrɔ la ni o ye premier ministre ya place ye donna nataw la kɔni premier ministre ale fɛnɛ bena ministre kuraw sigi kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Segu utukalo tile 26 zon kamalen dɔ kɔni ale y'a lajɛ fajirida wagati dumuni feere yɔrɔ dɔ dala ka dɔ ka moto suɲɛ o kɔni ko kɛlen sa dugulamɔgɔw olu kɔni firila ka ci fo k'a da joli la wele bilala polisiw ma olu nana ka dɛmɛ don a ma ni ka taga n'a ye kɛnɛyasoba la ka furakɛli kunfɔlɔw kɛ o dugusɛjɛ kɔni kɛnɛya donna a ma olu taara n'a ye u ka soba la ni o ye polisiso ye ni ka taa ɲiningali dɔw tengu a la nka ɲiningali fɔlen ninnu kɔni olu si ma jɔ a la o ko sababuya la polisiw kɔni taara a ka so ni ka taa sokɔnɔna cogoya lajɛ olu tagara ka taa sɔrɔ moto suɲɛlen dɔ bɛ yen nɔ ni o tigi kun delila ka na a ka moto suɲɛli ko fɔ polisiso la o ko kɔni kɛlen sa a ma se k'a dala cɛ fɔlen ninnu si la tuguni n'a ye motow suɲɛ a bɛ t'u feere mɔgɔ minnu ma a y'u olu fɛnɛ bɛɛ tɔgɔ di o kunnafoni ninnu kɔni fɛnɛ kɛla sababu ye ni ka zon wɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ko la dɔn ale ni o jukɔrɔmadonbagaw nka o zo in kɔni o bolila kunnafoni ninnu kɛla sababu ye tuguni ni k'a to polisiw y'u tɛgɛ da moto 9 kan o moto 9 ninnu bɛɛ kun ye moto suɲɛlenw ye hakililajigila mali kiribulon mɔgɔw olu bɛ baarabila dɔ la a bɛ wagati jan bɔ ni zon fila ninnu kɔni olu bɛna to kaso la Segu premier arrondissement polisiw bolo yen nɔ fo ka taa fɔ ko mun kɛra an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la